Watalama dabalitigi baga ko mangale bajidu banigo. Watalama watalama dumule baga talaba bajidu banigo. Watalama watalama dabalitigi baga ko mangale dunya bajidu banigo. Watalama watalama dumule baga talaba bajidu banigo. Adibe koro adibe koro adibe koro tere komalwe. Adibe koro adaya tira daya tira daya tira tere komalwe. Adaya tira anere koro nere koro nere koro duye komalwe. Anere koro aura bangalo aura bangalo aura bangalo nuye komalwe ma aura bangalo. Lebiele banangoro ni lebiele komanduma tigile jabere tigile lebiele wula baji tigi su kɔnɔŋa yajiliba lebiye koɲɛ izubu kɔrɔkɛ lebiye koɲɛ izubu dɔgɔkɛ don wa lebiye koɲɛ ne n'ale sumunu ye wata laban dabalitigi baga ko magɛlɛ bajudu baliku ɲɛfɔ Dawuda Dawuda balo mɔgɔ ye sɔrɔla yɛrɛ Dawuda balo i m'i la kɔnɔ kan mɛn karamɛ kɔnɔ kan mɛn jeli ye baro togola tɛ fɛ ale ye tugun na mɛn banankɔrɔnin de bɛ nin du yabrɛmatigi ni wula wata laban dabalitigi baga ko magɛlɛ bajudu baliko dunuya. Watalama watalama jadumule baga talaba bajudu baliko. Adɛsɔgɔ ani ko ani mugu ani goni ani ta ani sise nin ye jurufɔ Fuseni Sangare ye Kɔdiwari dugumakolo sanfɛ Burama den ani Abulayi den. Bi n bɛ yɔrɔ min na bi n yɛrɛ nisɔn ka di kosɛbɛ mɛ n bɛ yɔrɔ min na n tɛ a yɔrɔ yɛrɛ dɔn mɛ Fuseni ye juru duman dɔ fɔ sisan juru duman in ka di n bɛ yɔrɔ min na ni n bɛ se k'o fɔ nisɔndiya kojugu fɛ o ye yɔrɔ ka filaninw de ye ka sɔrɔ ma dɔgɔ ni kɔrɔw de don mɛ n'i kɔnna ka min ye dɔrɔn ka kɔn ka tɔ kelen ye dɔrɔn i bɛ tila k'a ye i b'i yɛrɛ ɲininka ni maa m'a f'i ye ko esike ninnu tɛ filaninw ye wa ka sɔrɔ ma dɔgɔ ni kɔrɔw don. Fuseni Sangare i ye juru duman fɔ sisan juru duman in a ka di kojugu a yɛrɛ ka gɛlɛn dɛ ko o t'a laban juru in a dali a bɛ kɛ i yɛrɛ ma ten a bɛ da ko dɔ de la n bɛ fɛ k'o de dɔn i la fɔlɔ. Jeliba o diyara n ye. Alihamudulila. Nin jurusen nin. Naamu. Karamɔgɔ ye min fɔ a ɲɛna. Ni ne kɔmatigi ye ɲɔgɔn ye. Nin jurusen nin bɛ la kɔmatigiw de la. Minnu ka kɔmako ye tiɲɛ ye dɛ. Komi n kɔni kɛra fɛn dɔ ye bi sa. A kuma ka gɛlɛn. Sinon nin bɛ da kɔmatigi de la. Leviye dun ye kɔmatigi ye. Leviye. Awɔ. An filɛ de Banankɔrɔnin de. An bɛ Banankɔrɔnin de. Toba Seru ka so. Awɔ. Leviye ye kɔmatigi ye. Denkɛ Leviye. Kɔma yɛrɛ yɛrɛ de y'a fɛ. Ale de tɛ Leviye ya. Kosɛbɛ. U bɛ min tɔgɔ dara fa fɛ ko Salifu ni diɲɛ bɛɛ b'a wele le. Tiɲɛ don. Bɔn n'i ta in tɛ n kun t'o yɔrɔ dɔn a la. Kɔrɔkɛ de sigilen n bɛ tila ka o yɔrɔ fana ɲininkali k'a la ale kɔrɔkɛ de nin ye Isifu. Awɔ ni ne Banankɔrɔnin Leviye ye komi an bɛ Leviye fɛ yan kɔmatigi don o de kosɔn n ye dɔnkili nin da bari ale n'a ka kan mɔgɔ min ni fɛn min ka kan a y'o d'o ma. O ye tiɲɛ ye. Nka min ni min man kan ne k'o d'o ma sa komi i ye sanu yira a lɔbali la. A bɛ ten a b'a fɔ ko sira de don. A bɛ ten. Leviye dun b'a dɔn. Ŋɔnifɔla den de don. Wa ne fana tɛna dɔnkili da yan ni kɔrɔ tɛ min na. Donc ni bɛ fɛ k'a faamu donsongɔni kɔnɔna jurusen o jurusen kɔrɔ de b'a la dayɔrɔ de b'a la. Tiɲɛ don. Donc o b'a jira i ye o ta laban min da ɲɛ a kan ka da kɔmɔtigi yɛrɛ yɛrɛ de la. Kosɛbɛ. Tulonkɛ kɔmɔtigi tɛ kɔmɔtigi yɛrɛ yɛrɛ. Fuseni Sangare nin kuma in diyara n ye n'i tɛ a ka gɛlɛn fɔlikɛla ka nin fɔ ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ somako kan o fɔlikɛla ka dɔgɔ nin kuma in diyara n ye. O kɔnɔna na n nisɔndiya kojugu bɛ ɲininkali kɛ tugun yan an bɛ Bamakɔ de ye mɛ yɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ Banankɔrɔnin. Banankɔrɔnin. Kosɛbɛ. Bamakɔ donda la sa kɛ. Tiɲɛ don. Banankɔrɔnin. Yanni ka se Senu ma. Yanni ka se Senu ma. Nin kuma in diyara n ye. I bɛ tɛmɛ Sarankɔrɔba la. Ka na se Banankɔrɔnin. Ka sɔrɔ ka taa Senu. O diyara n ye a barika an bɛ Togola TV kanubaga cɛ Togola TV kanubaga cɛ ani muso, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Bi an bɛ Banankɔrɔni jɔn fɛ yan, Toba Sedu, an ka ŋɔnifɔla ŋanaba min kun bɛ balo la, ni bɛɛ kun ko a ma ko yɔrɔ ka bon petit. Ni yɔrɔ ko cu, o b'a sɔrɔ ale y'a minɛ ka ban. A pɛridila yɔrɔ bolo min kɛ, yɔrɔ ko ko ni ɲɔgɔn ti sɔrɔ ale bolo bilen. Tiɲɛ yɛrɛ de la, cɛ lajɔlen kun don. Wa an ka dɔnni kɛnɛ kan, dɔnni kɛnɛ kan, Togola TV kɛnɛ kan, émission caman wulila maa caman fɛ. A kɛra u ye Toba Sedu kofɔ a kɔnɔ kosɛbɛ. A ɲɔgɔn ŋɔnifɔla sɔrɔ man di ten, mais Ala ka bon, an ka ŋɔnifɔ denmisɛnninw caman b'a la ka wuli, an jigi fana b'u kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na, Fuseni Sangare yɛrɛ, a bɔlen bɛ Côte d'Ivoire ka yan sɔrɔ. Waati tɛmɛnenw na, ni maaw kun ko a ma ko Madu Sangare denkɛ, a y'a jira bɛɛ la ale ye Madu Sangare ka kalanden de ye. Kanu kun sabatilen b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Ale yɛrɛ fana bɛ ŋɔni kan yan. Wa a ye jurusen min fɔ, a ko jurusen in kan ka da kɔmɔtigi yɛrɛ yɛrɛ de la. N kun bɛ le ka jafɛrɛ ko kalama, a ka kungirin ko, a ka boli caman bɛ yen, boli girin girin caman bɛ yen. Ne kun bɛ boliko ninnu kalama, o ti kɛ maa bolo n'i ti kɛ donda la. N kun b'olu kalama. Wa diɲɛ fantan naani na fana, tɔgɔ sɔrɔla ale la ko le. Sinon Salifu Togola donsoba min banna, a tɔgɔ dar'o de la Sedu, Toba Sedu fɛ, ŋɔnifɔ Toba Sedu. A tɔgɔ dalen o la sa, diɲɛ bɛɛ tɔgɔ min d'ale la, o de kɛra le ye. O kɔnɔna na, a yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yan, n'an k'a ma ko Isu, min kɛlen bɛ seko ni dɔnko kɔnɔ ŋɔni na, ka Toba Sedu yɛrɛ tiɲɛ sɔrɔ k'a ta. N'a dɔgɔninw fana y'u jigi d'a kan, diɲɛ bɛɛ ale fana bɛ wele yɔrɔ bɛɛ, Côte d'Ivoire, Mali, Burukina, Sɛnɛgali, hali arabuw fɛ o, olu bɛ to k'ale wele a ka t'u la nisɔndiya. A tɔ tora sɔɔni dɔrɔn, Faransikaw bɛ labɛn na ko a fana kan ka taa yen. Ni o de ye Toba Isufu ye, Toba Sedu denkɛ Isufu, ne kɔrɔkɛ, ale de fana k'a dɔgɔnin ma, an fa, a kun b'a dilan maaw ye ngɔni kɔnɔ, k'a dilan maaw ye so kɔnɔ. I jija i fana ka to o sigiyɔrɔ kelen na, i k'a dilan maaw ye. Ne ka a kun bɛ min dilan maaw ye kɛnɛma, ne k'o kɛ. Bɛɛ y'i jija i kan ka min kɛ la, o sabatilen de don, o de ye an se yan bi. Mais n bɛna ɲininkali kɛrɛnkɛrɛnnen poser Isufu yɛrɛ la, diɲɛ fana k'a mɛn, n'o de ye Isufu Toba ye, n'o de ye le kɔrɔkɛ ye. U ka jurufɔ kumaba bɛ yan, u fa fana y'u tigɛ si min ma. Ni n ye Isufu ɲininka, kuma bɛ tila ka s'ale ma. Maa min b'i dɔn, o de bɛ se k'i fɔ. Min t'i dɔn, n'a ko a b'i fɔ, a bɛ fili. N bɛ Isufu ɲininka, Isufu bɛna min fɔ, a ye sigi, a ye tiɲɛ lamɛn. Ni numukɛ tilala ka segin o kelen kan, a bɛ tiɲɛ direct sɔrɔ. Ala sago, bɛɛ sago. N b'ale ɲininka ɲininkali la ka sɔrɔ ka se le ma. Somakɛ Dangu, kɔlɔnkɔnɔ banba, kabakuru b'u gulon kabakuru min na, o fana ye ale de ye fana. Donc n ma s'a ma fɔlɔ, mais n bɛ sira la ka na. Ayiwa, Isufu Toba, farafinna ani farajɛla bɛɛ bɛ min kalama i la, o de ye ŋɔnifɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ. O ye tiɲɛ ye, jeliba. I welelen don yɔrɔ caman, Côte d'Ivoire yɛrɛ i bɛ yen kuma caman, Mali yɛrɛ kɔnɔ yan fɔli bɛ yen kuma bɛɛ i bolo. Siga t'o la. Bon, a kɛlen bɛ sababu ye fo kɔkanmɔgɔw b'i sɔrɔ kelen kelen, f'i bɛ kalandenw yɛrɛ fana bila ka taa caman na. Siga t'o la. Mais kɔkanmɔgɔw kɛlen bɛ ka dankari ko fɔ i yɛrɛ kuma caman yɛrɛ. Siga t'o la. O kɔnɔna na, n bɛ fɛ k'a dɔn, e yɛrɛ ye ŋɔni kalan i fa de bolo wa, walima maa wɛrɛ y'i kalan ka se i fa ma? Jeliba, i ka o ɲininkali o diyara n ye. Ne ye ŋɔni kalan Toba Sedu kɔ, k'a fɔ a kɔ. Bon, fatuli kɛlen, ɔ an gɛrɛla yɔrɔ la. Hali sisan an b'o yamaruya kelenw kɔnɔ. Ni yɔrɔ y'an wele su, an y'an wele tile, an b'a kɔ. Sinon n ye ŋɔni kalan Toba Sedu de kɔ. N'ale de tun bɛ voyager ka fara yɔrɔ kan. I dansɔgɔ filɛlikɛ jama, a y'o mɛn k'a ye ŋɔni kalan a fa de kɔ, n'o de ye Toba Sedu ye. O de la n'a jouera dɔrɔn a bɛ Toba Seru ɲɛnafin bɔ diɲɛ bɛɛ la. Wa a fana y'a jira fana ale fa y'i da nka a ma ban. A ye taamasiyɛn bɛɛ lajɛlen jira maaw la. Mais n bɛ fɛ ka min faamu i ka ngɔniko la, munna ni e ye ngɔni fɔ maaw bɛ nisɔndiya ka nisɔndiya ka tila ka segin i fa ka kuma kan, e y'o sɔrɔ cogo di? Parce que munna ni e ye ngɔni fɔ maaw ye, maaw b'a fɔ ko Toba Seru yɛrɛ yɛrɛ nana. N bɛ fɛ k'a dɔn i y'o yɔrɔnin sɔrɔ kalan kɔnɔ cogo di? O ye fura ye wa walima o dir'i ma de Ala kama? Non, jeliba, o tɛ fura ye. O ye Ala yɛrɛ ka kɛw ye. Bamananw ka kuma don ko kɛɲɛna a bɛ mɔgɔninfin kiya. O tiɲɛ. Ni ni mɔgɔ min ye san yirika yirika kɛ ɲɔgɔn kan, aw bɛ taa fɔli yɔrɔ la, e b'a ye a bɛ sen ta cogo min na, a bɛ sen da cogo min na. N'i sera k'i hakili to olu kow la, a n'a kɛcogo, a ka ca Ala fɛ i fana bɛ nɔ bɔ o ko la. Nin kuma in ye tiɲɛ ye, o b'a jira ko kalanden bɛɛ k'i jija. Dɔnni kɛnɛ Togola TV, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Halisa a ye hakiliw jɔ ka munumunu ka jɔ ka n kɔnɔ min na. Ɲininkali in dabɔra min kama, maaw ko u ka nimoro ti sɔrɔ maa fɛ, u mako bɛ Isuw la ka Toba Seru ɲɛnafin bɔ ngɔni kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ, ko Isuw ka nimoro tɛ maa fɛ. Ne kɔni nana u ka so, m'u ka so yan Banankɔrɔni yan, n t'a si dogo aw la, n b'a bɛɛ di aw ma kelen kelen. N'i bɛ fɛ ka Isufu lasɔrɔ, Toba Seru ka Isufu ka taa Toba Seru ɲɛnafin b'i la, ka sumaya fɔli duman kɛ i kun, ka donso fɔli duman kɛ i kun, ka jinɛtigi fɔli duman kɛ i kun. Yamaruya dilen don u ma, u kun n'u yɛrɛ bonya, u t'u yɛrɛ fana bonya tuguni. I mako ser'u ma diɲɛ fan o fan, i k'u wele jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔ. Isufu ka nimoro n bɛna di aw ma. Mali kodi de don, n'an ko a ma ko 00223. O kɔnɔna na nimoro fana filɛ 79 90 91 81. Isuf ka nimoro ngɔni fɔ Toba Seru denkɛ Isuf min bɛ Seru Toba Seru place la. Donc a ka nimoro 00223 80 79 90 91 81. O ye Toba Seru denkɛ ye. Togola TV kanubaga bɛɛ, a ye nin sama ka se a jɛɲɔgɔn bɛɛ ma. Ni aw mako b'u la, wele ko kelen dɔrɔn u ka sɔrɔ a ka sayɛlɛma fɔliw n'a ka nisɔndiyali fɔli ka kɛ. O kɔnɔna na Toba Seru yɛrɛ ka kalanden bi yan, numukɛ Dawu Balo, ale yaalala Toba Seru kɔ diɲɛ fan caman fɛ. Ale bɛ caman dɔn Toba Seru la, a bɛ caman fana dɔn tuguni Toba Seru denw na, a b'u dɔn yɛrɛ. N'a ko min ye min ye, o ye o ye. N bɛna Dawu Balo ɲininka sisan. Ayiwa, Fuseni Sangare ani Dawu Balo, numukɛ ani fulakɛ, bi kɛnɛ in ka di kosɛbɛ. U yɛrɛ fila sigilen bɛ ngɔni kan, kalanden ani karamɔgɔ. Dawu Balo, juru duman kɔni i sigilen filɛ n'a ye i tigɛ fila kɔnɔna na. I ye nin munumunu Toba Seru kɔ yɔrɔ caman, jamana caman, ka munumunu ka nin fɔ Toba Seru kɔ k'a kalan an kɔ. Mais bi n famanen don i ma dɔɔnin. N bɛ fɛ dɔnni kɛnɛ Togola TV kan, jama bɛɛ ka Dawu Balo yɛrɛ filɛ, ka ngɔnifɔ bolo filɛ, k'a ka juru duman yɛrɛ fana lamɛn bi. Ne famalen don a ma, n bɛ fɛ ka a mankan mɛn ani kanubaga bɛɛ. Ayiwa, a ye Dawu Balo lamɛn, juru duman dɔ k'an kun, jurufɔ masa. Dontɔla i ɲɛ tɛ mɔgɔ fɛn jigi dɛ. Fuseni Sangare, an tɛ wa jigi ɲini ma. Ni sama bɛɛ tɛ jigi bɔ dɛ. Donkɛ Tarawele, sama bɛɛ tɛ jigi di. Segu dɔgɔkɛ, an ye jigi ye. Basara dɔgɔkɛ, e kɛra jigi ye. Sedefu dɔgɔkɛ, e kɛra jigi ye. Salifu Tarawele, diɲɛ jigi. A Mayiga, nin diyara n ye, nin diyara n ye. Cɛ, maa bɛ se min na, i bɛ se o la. O de la, n'i ye cɛkɔrɔba sigilen ye guwa kan ka to k'a kunkolo firifiri k'a yuguyugu dɔrɔn, ee, k'a kunkolo firifiri, ɲɛji siraw bɛ jigin, a miirila kɔrɔlenw de la. Aw yɛrɛ y'a mɛn, diɲɛ ye jigi ye. Ko nin nin, a tɔgɔ de ye ko Salifu. A tɔgɔ dara donsoba de la, Bamakɔ donsoba, n'an kun ko a ma ko Salifu Togola. A tɔgɔ dar'o de la. Tuba Seru den de don. Nin kɔni fɔla, kɔrɔba in b'a la k'a fɔ ko u ye u jigi ye. Bɛɛ kɔni b'a dɔn, kuma min bɔlen don maakɔrɔ da, o sabatilen de don. Nin dennin fitinin de kɛra maakɔrɔw jigi ye. Sake bɔyɔrɔ ɲuman de b'o o kɛ, kalancogo ɲuman fana b'o o kɛ, dɔnni sɛbɛ sɔrɔli de b'o o kɛ. Kanubaga bɛɛ, aw yɛrɛ ye nin mɛn. Ala sago, aw sago. Ayiwa, Dawu Balo. Naamu. Sisan sisan, i ye jigiya juru da. Kosɛbɛ. Ne bɛ to ka nin ye, ŋɔnifɔlaw de b'a juru in fɔ ka jigi ɲini. Tiɲɛ don. Bɔn, ne kɔni n ka jate kɔnɔ, n y'a minɛ ka ko jigi ɲini juru ye. Kosɛbɛ. O de don wa, walima kɔrɔ wɛrɛ bɛ nin juru in na dɛ? N bɛ fɛ k'o dɔn i bolo, dɔnni kɛnɛ Togola TV kanubaga bɛɛ ka se ka bɔ o kalama. Jeliba, i dan sɔgɔ, i ko. Ko n bɛ Togola TV lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. An yɛrɛ bɛ kɛnɛ min na, ka yan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Juru, juru o juru, a bɛɛ n'a kɔrɔ don. N'i y'a mɛn an ye juru nin fɔ Salifu ye, adamaden jigi tɛ ban. Mɛ Salifu, ale kɛla an jigi ye. Tuba Seru tun y'an jigi ye. Ala y'o miniji dɔgɔya. O kɛra. O tun bɛ golo min kan, kɔrɔw jɛnna ka o golo di ale ma. Allahu akbar. Ale ka sigi o golo kan. I dansɔgɔ. Ale sigilen o golo kan. O don ni bi fana cɛ, an jigi ma tiɲɛ. Allahu akbar. An jigi ma tiɲɛ. Bari Lobi, a kɛla dɔnnibaga min ye, a m'a yɛrɛ bonya mɔgɔw ma. A fa tɛmɛna sira mun na, a tɛmɛn'o de la. A fa ye mɔgɔw filɛ cogo min na, a yɛrɛ ye an filɛ ten. N'a tun b'an kalandenw filɛ ten, sisan tun b'a sɔrɔ an yɛrɛ fana farala la. O ye tiɲɛ. N'a y'a fa ka sira taama, o de y'a k'an jigi ye. N'an ko k'an bɛ Salifu fɔ, su bɛ ko k'an to yan. Kɔma tigi don. Jafɛrɛ tigi don. Bamadigi tigi don. Kongore tigi don. Dibi tigi don. Jeliba, n'an ko k'an y'o bɛɛ fɔ, su bɛ ko an na dɛ. Komi ale yɛrɛ bɛ yan. N tɛ Salifu ye preuve dɔw yira an na somaya kɔnɔ. Wari bɛ soma denmisɛnw kun dɛ. Mobili b'u bolo. Du b'u bolo. Mɛ da dabali ni dayilu min bɛ Salifu bolo. A ne kɔni mɛnna yala la somaw kɔ fana. N m'a ɲɔgɔnna soma denmisɛnnin ye o bɛ min bolo. Ayiwa, i dansɔgɔ. Donc o de kosɔn a kɛla an jigi ye. I dansɔgɔ. O kosɔn an ye dɔnkili nin da la. N ko diɲɛ ye jigi ye. Mɔgɔ fana b'i jigi ɲɛ. I dansɔgɔ. N'an nana o kɛnɛ kan, ko n bɛ kuma kuma in da kelen na. Su bɛna ko. Donc n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Ka Fuseni Sangare yɛrɛ fo. Hali bi ŋɔniko nin kɔnɔ. K'an ka an taama an jigiw kɔ. A bɛ ten. N'an ye jigiw ɲini. Don dɔ a bɛ ɲa. I dansɔgɔ, i ni ko. Donc n bɛ fili kuma la ka da yen. I dansɔgɔ, i ni ko. I dansɔgɔ. Ayiwa, filali jama, nin de ye Dawu Balo ye farafinna ani farajɛla. N'i ye Dawu, n'i y'a mɛn Dawu Balo, nin de don. N'i ye dɔ wɛrɛ ye o kɔfɛ, o ye Dawu ladege de ye. O bɛ yen. Ladege ti ban maa na. Mɛ Dawu yɛrɛ yɛrɛ de ye nin ye. I m'a ye, n'a fɔra ko Togola TV, bɛɛ b'i nɔngɔn yogo, bɛɛ ti Togola TV ye. Ayi, Siyaka Togola, ale de bɛ wele ko Togola TV dɔnni kɛnɛ. N'ale ye min fɔ chaîne kan baara la, o de ye lɛkɛsɛ ye. An bɛ bɛɛ fo ni ka bɛɛ waleɲuman dɔn. O kɔnɔna na sisan, juru dumanw fɔra daw fɛ, ka juru duman fɔ Fuseni Sangare fana fɛ tuguni. N ye ɲininkaliw caman kɛ o kɔnɔ. Ayiwa, Salifu, Toba Salifu, n'u ko a ma ko Toba Le, a balolen bɛ yan. Ɲininkaliw caman kɛra ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ. An bɛna ɲininkali yɛrɛ tungɔ ale yɛrɛ de la sisan. Ko jigi don, kabini kunun fo bi, kabini fan danyana fo bi, ale kɛra jigi ye dɔnni kɔnɔ. Dɔnnikɛla kan ka min kɛ fɔlikɛlaw ye, ale sɔnna ka don bɛɛ kɔrɔ. A barika ne yɛrɛ ye. A ko jeliba, n b'i kalan dalilu la, n ka cɛya tɛ, mɛ n bɛ dalilu yɛrɛ baara k'a d'i ma ka sɔrɔ k'i kalan la. A y'o kɛ ne ye, ne y'o nafa y'a la. N bolila ka se jamana caman na, u bɛ to k'a fɔ ko Le Toba, Le Toba. N ko Le Toba ye jɔn de ye? N ko bɛ Toba Seyidu de dɔn a n'a denw. Toba Seyidu, dɔnnikɛla min b'a ka so, n'a y'o to a ka so yan ka t'i suma ko jigiw ma tigɛ, a bɛ fɔ o de ma ko Le. Ja ne kun t'o kalama, ne kun ye Salifu de ta, o de kun tora ne kɔnɔ. Ja Le de don, o b'a la k'a fɔ diɲɛ ɲɛfɛ, ne t'o dɔn, n bɔra a kalama sisan. Donc n bɛna ɲininkali kɛrɛnkɛrɛnnenya tungɔ a la. Bɛɛ b'a la k'a fɔ k'a y'u jigi ye, a y'u jigi ye. N bɛna jigi ko in dɔn. Salifu Togola tɔgɔma, Toba Seyidu ka Le, Le Toba. N bɛ ɲininkali kɛrɛnkɛrɛnnen tɛngɔ i la ka se dɔnni kɛnɛ Togola TV kanubaga bɛɛ n'a filɛlibaga bɛɛ ma. A b'a la k'a fɔ diɲɛ tan ni diɲɛ fan 12 la k'e de ye jigi ye, e de ye jigi ye. Ne ko maaw bɛ jigiya in fɔ kun jumɛn na? N bɛ fɛ k'o yɔrɔ de dɔn i la. Jeliba, e dansɔgɔ ne ko. I ne ko. An bɛ foli di an filɛli jama bɛɛ lajɛlen ma. Cɛ fara muso kan. An bɛ tila dun ka foli kɛ donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen. A ko ko bɛɛ dansɔgɔ ko ne ko. I ne ko. An bɛ taabolo wɛrɛ maaw fo. Ko jamana kuma ma nɔgɔn. Tiɲɛ. N'i ye kuma fɔ, n'a ma don finman gasi la, a bɛ don jɛman gasi la. Tiɲɛ. An ye den ni an tɛ ko dɔn. N'an bilala minnu na, k'u ka yafa an ma k'an I dansɔgɔ. Ne ye Salifu Tarawele ye. Ne ye Toba Seyidu denkɛ ye. N kɔrɔw ka yamaruya kɔnɔ. I dansɔgɔ. Ani n faw ka yamaruya kɔnɔ. I dansɔgɔ. Ani n karamɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ. I dansɔgɔ. Ne de sigilen don Toba Seyidu ka golo kunna. I dansɔgɔ. O de kama jigi fɔli fɔla n kun. K'an k'u jigi ye. N fana kelen ma se jigi kɔrɔ dɛ. I dansɔgɔ. Ni n badenw, ani n faw, ani n karamɔgɔw, ani n jigimɔgɔw, anw de sera ka se jigi in kɔrɔ. I dansɔgɔ. Sinon bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta la. O ye tiɲɛ ye. Kɔrɔfɔ b'o yɔrɔ la ka se. Nin kɔrɔfɔ in diyara n ye, a barika. An bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Salifu Tarawele, Toba Seyidu denkɛ, ni diɲɛ bɛɛ b'a wele bi ko Le, Le Toba. A ko ale n'a balimaw de jɛra ka jigi in ta. Balimaya ka di, yaw ya ka di, balimaya ka di ni ya bɛɛ lajɛlen ye. Balimaw y'u tigɛ si ale ma k'ale de sera jigi kɔrɔ, nka ale ko ale n'a balimaw de jɛra k'a ta. Nin ye tiɲɛ kuma ye, ni maa min y'i ta labila, i ta minɛ. A tora kuma kɔnɔ, Fuseni Sangare ye marasa ta. A b'a la k'a fɔ dɔɔni dɔɔni. N b'a to yen a k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ, ba nege y'a minɛ. Maa bɛ marasa nege maa de nɔfɛ min bɛ se ka ko gɛlɛnw kun. Fuseni, marasa in fɔ dɛ. E tɛ fɛ yɔrɔ dɔ, marasa bɔkan. Maliba Fuseni ya marasa bɔkan. Maliba cɛkulu ya marasa lamɛn. Maliba Fuseni ya marasa bɔkan. Maliba suru ni dɔgɔma marasa lala. Maliba Fuseni ya marasa bɔkan. Toba Seyidu lale, ne ko marasa lala. Maliba Fuseni ya marasa bɔkan. Yoruba yɔrɔ dɔnkili le marasa nini. Maliba Fuseni ya marasa bɔkan. Ko karamɔgɔ Dawuda, ne la marasa lamɛn. Maliba Fuseni ya marasa bɔkan. Jɛminɛ cɛlu marasa bɛ bɔ. Maliba Fuseni ya marasa bɔkan. Salifu Togola binna, ne ko marasa lala. Maliba Fuseni ya marasa bɔkan. Kɔlɔnɲɛngɔmi ni dɔgɔma marasa lala. Sogolo ɲuman dogo amara la Musa Bojala ɲininka ne la marasa la Ameriki Mohamɛdi Kadafi ne la marasa la mɛ Salifu Togola la kɛra den ɲuman fɔ marasa la Bamakɔ Salifu e ma marasa ka mɛ Tarawele Jafɛrɛma tigi ne la marasa ka mɛ Kɔkɔma tigi ne la marasa ka mɛ Bamajigi tigi ne la marasa la mɛ Bana jeliba a ye marasa fɔ I dansɔgɔ. N ko cɛ mana bɔ cɛminɛ cɛ mana bɔ n ko marasa fɔlen jɔni ɲɔgɔn ɲɛna n ko marasa fɔlen bamaji ɲɛna bamaɲɛ ka mugu la tele la ka cɛminɛ mugu la tele la bamaɲɛ binna marasa la la aa cɛ mana bɔ a cɛminɛ cɛ mana bɔ n ko marasa fɔlen jɔni ɲɔgɔn ɲɛna n ko marasa fɔlen Salifu Togola ɲɛna Salifu ye mugu la tele la ka cɛminɛ mugu la tele la Salifu Togola bila marasa la la ne ko cɛ mana bɔ a cɛminɛ cɛ mana bɔ n ko marasa fɔlen jɔni ɲɔgɔn ɲɛna n ko marasa fɔlen jɛrɛwula bɛɛ ma ɲɛna e bɛɛ ka mugu la tele la ka warafaga mugu la tele la jɛrɛwula bɛɛ bɛ binna marasa la la ne ko cɛ mana bɔ a cɛminɛ cɛ mana bɔ marasa fɔlen jɔni ɲɔgɔn ɲɛna n ko marasa fɔlen nkɔni fɔ seru ɲɛna tubakɛ ye nkɔni fɔ seru ɲɛna ale ka mugu la tele la an kɔni ma mugu la tele la tuba seru binna marasa banna I dansɔgɔ i ni ne ko ko i ni cɛ kala. mana bɔ ne fa cɛminɛ cɛ Jɔn ni jɔnni kan k'a dɔn an tɛ o ɲininkali kɛ bi parce que an b'a dɔn an bɛ marasa dɔnna ka so ka ban. Toba Seru ye janjo camanba kɛ nin fɔra an ɲɛna a gɛlɛyara kosɛbɛ n'i ma kɛ cɛkun ye i tɛ se ka bɔ a la. Dɔw balo ninnu bɛɛ b'o seereya o bɛɛ fana b'o dɔn. Ne Salifu Togola tɔma an bɛ kamera de ɲɛfɛ Togola dɔnni kɛnɛ Togola TV bɛɛ lajɛlen b'a la ka an filɛ diɲɛ fan 14 na. N sɔnna i ka somaya ye wa n fana dalen b'a la n ye min mɛn maaw da n nana o kɔrɔbɔ i ka so ni tiɲɛ ye o bɛɛ lajɛlen na. Kuma wɛrɛw fɔra sisan nin nɔ k'olu bɛ yan nin nɔ ne t'o kalama ko kɔmɔ b'i bolo jafɛrɛ b'i bolo boli caman fɔra yan ne n bɛ fɛ k'o faamu i la boli ninnu i fa de ye a d'i ma i y'a sɔrɔ i fa de ko tiɲɛ ye walima i yɛrɛ de y'a ɲini. Jeliba ye ɲininkali kɛ ɲininkali diyara n ye. Bamananw ko ten ko an ta nin tɛ ka taa kalan ka taa ɲɛɲini an ta nin tɛ ko n'i wolola ka sɔrɔ i fa bɛ ka yɛlɛ yiri in na n'i ma se ka yɛlɛ yiri in na i jija k'i sigi a ju fɛ maaw b'a dɔn k'a fɔ k'i seginna i yɛlɛli ko la. O ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye. Jeliba. Naamu. O minnu fɔlen ɲɛna nin ye i b'a t'o la. Han? I dansɔgɔ i ni ko. Ayiwa aw yɛrɛ ma kuma nin mɛn ko min fɔra ne ɲɛna ko nkalon t'o o la o kɔnɔna na n'a yɛrɛ y'o seereya diɲɛmaa ɲɛnɛ ka ban kuma banna ba n'i ye dumunikɛla ye k'a tigɛ sumusumu i b'a sɔrɔ a sigannen b'a ma a jubaliya de la sinon n'a dalen b'a la k'a jɛlen don a b'a nɛmu ka tɛmɛ n'a ye baasima foyi tɛ bɔ a la le ka nimoro somakɛ le ka nimoro dalilutigi le ka nimoro dɔnnibaga le ka nimoro n bɛna di aw ma a kana kɔrɔtɔ mɛ dɔw kɔrɔtɔlen de don a y'a ta 00 223 79 91 47 59 00 223 79 91 47 59 le kɔmɔ b'e bolo mɛ e bɛ kɔmɔ la baara kɛ bɛɛ ye o e b'a kɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan o minnu bɛ Faransi wa o minnu bɛ jamana wɛrɛw e bɛ kɔmɔ la baara yan de dɔrɔn o e b'a baara kɛ maaw ye fan wɛrɛ fɛ. Jeliba. I y'o ɲininkali kɛ, o diyara n ye. An ka kɔmɔko, an y'a sɔrɔ an fa de fɛ. Ne ko an y'a sɔrɔ an fa fɛ. An fa ye gɔnifɔla de ye. O de la ne ka kuma caman kɔnɔ, ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna, ne tɛ soma dɛ, ne ye gɔnifɔla den de ye. O de ye soma yɛrɛ yɛrɛ. Ne ko n ye gɔnifɔla den ye, kun b'a la. Ni ne ko ne kelen b'a bɛɛ dɔn, n'a bɛɛ dɔn ko nana, o bɛ juguya dɛ. O ye tiɲɛni ye. Ne kan ka n jigi kɛ maa min ye. Naamu. Ni ne ko n b'a bɛɛ dɔn, jama ɲɛfɛ. N'olu tulo donna la, olu na kan dɔ sɔrɔ ka fɔ dɛ. A bɛ ten. O kama an bɛ kɔmɔko. Naamu. An y'o sɔrɔ an berenakaw de fɛ. N'o ye Kiriba den. Naamu. Ani Nɔtɔkɔrɔ kɔ. Naamu. Ani Kɔmɔwulen kɔ. Ani Ŋunani Bisi kɔ. N'o ye Seru Bagayɔgɔ ye. An ye kɔmɔko de sɔrɔ u ka sira ma. Kɔmɔ ye fɛn dɔ ye. Jeli da donna kuma tɛ. Nka n'i y'an wele ko o ko la, n'an y'an sara an bɛnbaw la, k'an sara bulonda la, k'an sara kɔmɔtigiw la, k'an sara Seru Bagayɔgɔ la, o ko bɛ ɲɛnabɔ. I dan sɔgɔ ni ko. I dan sɔgɔ ni ko. Togola TV kanubagaw, n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. N bɛ ɲininkali girinw de k'a la bi, min b'a yɛrɛ kamana gan dɔnni kɔnɔya na kosɛbɛ, mɛ n'a b'a dɔn ka kɔrɔ a t'a kamana gan. O de la n ye ɲininkali k'a la. Ayiwa, n bɛ fɛ k'a dɔn sisan, le n ka kuma yɛrɛ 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 di yan. Kɔmɔ baara bɛ kɛ Mali kɔnɔ maaw dama de ye, walima jamana wɛrɛ maaw b'a la? Parce que n bɛ min dɔn kɔmɔko la, a fɔra de ko kɔmɔ tɛ ta ko nɔgɔman na f'a ka gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ. Jeliba, o kuma tɛ wuya ye o. Mali kɔnɔna dɔrɔn tɛ o. I mago mana jɔ a na fɛn min na, ne y'a fɔ a ɲɛna, ni kɔmɔko kan ka don ko min na, an bɛ kɔmɔko ko la. Ayiwa. Wa o ko bɛ woloma. I dan sɔgɔ ni ko. O yɔrɔnin diyara n ye. Togola TV kanubagaw, n bɛ tila ka ɲininkali gɛlɛn dɔ se a ma, n ye fɛn min ye a ka so. Dɔnni kɛnɛ, a y'a lamɛn. Le, nin ye n nako fila de ye depuis n bɛ Bamakɔ yan, n nako fila de ye i fɛ nin ye. An kun bɛ kumaw caman fɔ telefɔni na. Wa o yɛrɛ kɔnɔna na, maaw bɛ an mankan mɛn, an bɛ kule i tɔgɔ la. Bon, u bɛ tila k'i ɲininkali kɛ, ka nimoro ɲini, an bɛ nimoro d'u ma. Bon, caman b'a jira k'u nana, u taara, u makow kɔni ɲɛna. Mɛ n nako fila in kɔnɔ, n nana maa dɔw sɔrɔ yan. Faransikaw b'a la, Ivoiriyɛnw b'a la, yɔrɔ wɛrɛ maaw b'a la. K'a dɔn i fa ka kiliyan kɔrɔmaw de don wa, walima e yɛrɛ yɛrɛ de don? U nana e yɛrɛ de fɛ, u y'a daminɛ e de la, e fa la? Jeliba, ye ɲininkali kɛ, o diyara n ye. Halisa kuma kɔnɔ, an bɛ foli ta k'a di teleso yɛrɛ mɔgɔ ma, n'o ye Togola TV mɔgɔ ye. I dan sɔgɔ. An bɛ foli d'u ma. O ni foli fɛnɛ ka kan. I ye ɲininkali kɛ o la, o diyara n ye. Ne ye bamanankan dɔ fɔ. N ko maninfin, n'i wolola ka sɔrɔ i fa bɛ yɛlɛ yiri in na, n'i ma se ka yɛlɛ, i sigi a ju fɛ. Ayiwa. An ka baara nin kɔnɔna la, n'o ye somaya nin kɔnɔna ye, an y'a daminɛ k'a sɔrɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ balo la. Dansɔgɔ. K'a daminɛ don min na cɛkɔrɔba bɛ taa i sen bɔ yan ka taa Makan, ka taa ɲɛ da ale kaba kan. Ka bɔ o don na ka se bi ma, cɛkɔrɔba ma i bolo bila baara nin na k'a kɛ maa ye. Dansɔgɔ. N'i y'o waati ni sisan jateminɛ. Naamu. Hali ni cɛkɔrɔba ka kiliyan b'a la, Ala barika la, a ye duwawu ni barika min d'a ma, k'i da. O y'an dɛmɛ ko caman na dɛ. O ye tiɲɛ ye. U b'a fɔ ten bamanankan na ko ni maa ni ɲinɛ ni jujɔn kɔ, laban bɛ kamana gan. O ye tiɲɛ ye. An b'a fɔ an bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ bi, an bɛ cɛkɔrɔba ka bonya kɔnɔ. Kɔrɔfɔ ye ka di. Donc kɔrɔfɔ in faamuna, a b'a jira cɛkɔrɔba ka maa kɔrɔ dɔw b'a la, halisa a b'a la k'olu mako dilan, ani aw yɛrɛ maa kura minnu yɛrɛ sera ka aw dɔn, olu bɛɛ fana b'a la. Parce que n taara foli k'i ka maa dɔ la hôtel la, k'ale nana ka bɔ Faransi de. A nana ka n'a ka kow ɲɛnabɔ, a b'a la ka taa, mɛ o bɛɛ lajɛlen n'a ta, ale y'a daminɛ nali daminɛ kabini i fa tile la. I fa tile la. Hali sisan ale b'a la ka na yan. Bon, a y'a danaya yɔrɔ sɔrɔ i la, k'i danaya yɔrɔ kuma ta k'a fɔ n ye. Donc n bɛ fɛ ka min faamu o la sisan, halisa jigitigɛ tɛ yen ni i fa ka mɔgɔ kɔrɔ nana. I b'o jigi tugu i n'a fɔ i b'i taw yɛrɛ fana kɛ cogo min. O ye tiɲɛ. Mais le, n bɛ fɛ k'a dɔn, est ce que e yɛrɛ le bɛ bɔ yan ka taa jamana wɛrɛ wa, ou bien i bɛ yan de kudayi? Jeliba, ne bɛ bɔ yan ka taa jamana wɛrɛ. I b'a fɔ n bɛ yan cogoya min na. Ni ci nana, ɔ an kan ka wuli ka taa ci la cogoya min na, ni wulili bɛ kɛ ka taa, an b'o wulili f'i ɲɛna. Ni wulili tɛ se ka kɛ ka taa, n'a bɛ woloma ka sɔrɔ an yɛrɛ ma wuli, an b'o kɛ. I y'a faamuya? Sinon an ka taama tɛ ten. Ni n ko k'an ka taama tɛ ten, parce que baara min b'an bolo yan nɔ, o tɛ se k'an nabɔ waati caman fo ka taa kalo ni kalo kɛ yɔrɔ la. A bɛ ten. Ni y'an bɔlen ka taa yɔrɔ la, an mɛnna yɔrɔ la, a tɛ tɛmɛ tile 3 kunɲɔgɔn kelen kan. Parce que n'o tɛmɛna dɔrɔn, an bɛ don maa dɔw gasi la yan nɔ. I y'a faamuya ba? O de kama an bɛ déplacer, mais an ka déplacement ninnu kɔnɔna la, an mɛnlen tɛ tɛmɛ tile 3 kunɲɔgɔn kelen kan. N'an y'o kɛ kɛnɛ ma dɔrɔn, maa minnu bɛ na fɔ an kɔ, olu bɛ jiginna yɔrɔ sɔrɔ an na. Parce que n'i ye ɲɛ kalankala na, a bɛ jigin mɔgɔ ɲini de la. I ye kɔrɔfɔ faamuya? Ayiwa, a y'o kuma mɛn. Dɔnni kɔnɔ, bɛɛ tɛ se ka jigiya baara kɛ ani jigiya lawaleya, bɛɛ tɛ se o la. Toba Seru denkɛ a bɛ yan ka jigiw tugu kabini ale fa tile fo bi. Fa ni minnu tun bɛ jɛn na ka kɔrɔ dɔnni kɔnɔ, hali sini olu b'a la k'ale sɛgɛrɛ yan kamanagan kow la. Hali sini bɛɛ bɛ da la o la k'a fɔ kɔ tɛ bɛɛ fɛ, nka ni kɔ sɛbɛ yera maa min na, a y'a to an ka waso n'o de ye. An bɛɛ bɛ nin de fɛ. A ka di bɛɛ ye i den ka k'i nɔnabila ye. Ba maa den de ye i falen ye, den ka k'i i nɔnabila ye. Toba Seru den, a kɛra a nɔnabila ye somaya yɛrɛ kɔnɔ. A b'a la k'a dilan maaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. N bɛ segin k'a ka nimoro fana di aw ma. Dɔnni kɛnɛ Togola TV ka 00223, Mali kodi de don, 79 91 47 59, o kelen don. Ayiwa, o kɔnɔna na, an bɛ jama ɲininka, parce que ne nana ka na f'i i kɔ yan. Ne sigilen tora, n b'a la ka baro kɛ ni maaw ye. Maaw camanba nana ni daga ye. An bɛɛ ye daga ye, daga camanba bɛ yan. Dɔw y'i kɔnɔ, dɔw m'i kɔnɔ. Mais maa caman nana ni daga ye. Ne ko daga yɛrɛ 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 nafolo ɲini sira kan, a bɛ yen wa? Parce que nin ko in kuma cayalen b'an da la bi. Ne yɛrɛ bɛ Côte d'Ivoire de. Nin ko in kuma cayalen b'an da la bi, soma da la. Ko somaw b'a fɔ ko daga yɛrɛ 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 bɛ yen. N'i y'i ko a ji la, sababu b'i dayɛlɛ. N'i y'i ko a ji la, kow bɛ ɲa. I kan ka fɛn sɔrɔ diɲɛ na daga fɛ. Ne ko Toba Seru den, n bɛ i ɲininka o la dɛ. Salifu Togola donsoba tɔgɔma le. I dansɔgɔ ni ko. I ni ko. O ɲininkali diyara n ye. Jeliba, daga yɛrɛ yɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka fantan yɛlɛma ka kɛ faama ye. Daga, jeliba, daga yɛrɛ yɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka banabaatɔ ka bana furakɛ fo n'i ma don kungo la, parce que maa min ma kungo yala, o tɛ se ka kungo kɔnɔ ko dɔn. O fana ye tiɲɛ ye. I ye ɲininka nafolo ta yɔrɔ min na. Naamu. Ne m'a fɔ nafolo baara tɛ yen dɛ, nafolo baaraw bɛ yen. Nka n ka cɛkɔrɔba ye min kalan n ye. Naamu. Ka n kalan min na. Naamu. Ka se n karamɔgɔw fana ma, u ye n kalan min na. Naamu. O ye ka mɔgɔninfin garizigɛ lasaniya. K'a lajɛya. A ka kan ka kɛ min ye ɲɛnamaya kɔnɔ, a ka ko ye. A ka ko ye. Hali ni dɛsɛ cɛjugu b'a la. Hali ni dɛsɛ cɛjugu b'a la. Ka da kan mun na? Nafolo, o y'an yɛrɛ ka fɛn dilannen ye. O ye tiɲɛ ye. Mais garizigɛ bɛ Ala de bolo. O ye tiɲɛ ye. Ni garizigɛ sanuyala, i bɛ kɛ milliardaire ye. Ni garizigɛ sanuyala, i bɛ kɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ. Ne m'a fɔ nafolo baara tɛ yen dɛ, nafolo baara bɛ yen. Ayiwa. Mais n ka cɛkɔrɔba ye min fɔ n ye k'a gɛlɛya, o de ye garizigɛ ta yɔrɔ nin ye. Parce que maa o maa bɛ yen nɔ n'a garizigɛ nɔgɔ, hali n'i ye diɲɛ miliyari d'a ma, a bɛ tiɲɛ a bolo. I dansɔgɔ ni ko. O kama an bɛ baara kɛ garizigɛ daga donni fɛn fɛn kɛ, an b'a tila bɛɛ kɛ garizigɛ de ye, ka bolokolo bɔ bolokolo la ka kɛ fɛntigi ye. O bɛ zana dɔ fɔ ko yanni k'i kɛ k'i bolodenkɔni tan jɔ mɔgɔ la, bolodenkɔni kelen jɔ mɔgɔ la, k'a ka kɛ fɛn ye. I dansogo. K'i k'a tan jɔ i yɛrɛ la. O ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ ye. Awɔ, o ye tiɲɛ ye dɛ. Hali ni maa min ye ne, i b'a dɔn misi min yɔrɔ la ka fɔ. Aa, o ye tiɲɛ ye, parce que ne yɛrɛ nana sigi k'a kɔnɔ, ne y'a kɔnɔ, a nana ka mɔbili jɔ ka jigin ka ne fo. Wa fana ka bɔ a la, n na o n'a ka so, n bɛ dumuni min kɛ, a sɔrɔ man di bɛɛ ka so, f'i sigilen ka kɛ fɛn kan. O ye tiɲɛ ye. Wari min fana bɛ d'u ma, soma caman bɛ yen, n'u y'a ɲɔgɔnna d'i ma, u bɛ san kelen kɛ, u tɛ dumuni k'o ka so dɛ. Le o kuma diyara n ye, mɛ munna yɔrɔ dɔw fana na, kuma bɛ caya, a bɛ da e la ko Jafɛrɛ le, Jafɛrɛ le. Somaya kɔnɔ, ne hakili la Jafɛrɛ bɛ maa camanba de fɛ somaya kɔnɔ. Mɛ k'a da e yɛrɛ fana tɔgɔ la yɔrɔ caman ko Jafɛrɛ le, Jafɛrɛ le. Ne ko mun de bɛ na, i bɛ Jafɛrɛ de sɔn u ye wa? Walima u y'a ta k'a da i tɔgɔ de la wa? N ma se k'a faamu. Jeliba, ne yɛrɛ ye Jafɛrɛntigi yɛrɛ de ye. Han? Togoda TV kanubagaw, dɔnni kɛnɛ cɛden bɛɛ Togola TV kan. Nin yɔrɔnin a bɛ n hakili jigin Mamadi la ka bɔ Buwake dugumakolo sanfɛ. Nin bɛ n hakili jigin Isufu Jalo la. Kabini Kamara, nin bɛ n hakili jigin i la. An bɛ le fɛ yan bi. Bɛɛ. Cale yɛrɛ de ye Jafɛrɛ ye. Nin kuma in tɛ nkalon ye. Maa min bɛ se k'i fa kɔ ta k'a ladon ladon cogo yɛrɛ de la. I ni balimaw ka bɛn a la, i ni sinjiw ka bɛn a la, i ni teriw ka bɛn a la, i ni jɛɲɔgɔnw ka bɛn a la. Ale y'o ye, a bɛ yɛlɛ i fɛ. A ka kan ka min k'i ye, a b'o f'i ye. Sɔsɔli t'a la. Wa n ma dege ka na bamanankɛ in fɛ yan don si, n'i mana buganfaga sɔrɔ yan, a t'a fɔ n ye na dɛ, mɛ ne yɛrɛ de bɛna ka na bala a la. N'i bɛ fɛ ka somakɛ kɔrɔbɔ, i b'a kɔrɔbɔ n'o de ye. Hali sisan ɲɛ b'u la, sogo dɔw b'u bolo ta la. A bi ta y'a dan de ye. K'ale yɛrɛ de ye Jafɛrɛ ye, kuma banna o. Donc o kɔnɔna na le, ni e ye Jafɛrɛ sɔn ko o ko la, o ti ban kɛli ma. Jeliba, an ka Jafɛrɛ nin tɛ fɛn kura koyi. Bila Jafɛrɛ tɛ dɛ. Kabini 2002 waati, an ka Jafɛrɛ tala o waati kɔnɔ. 2002. Fo ka se bi ma. Hali sini tɔgɔ b'o Jafɛrɛ kelen na. O Jafɛrɛ kelen na. I tɛ don Sabalibugu kɔnɔ ka sabali mununu k'a ban ko n'i ye Toba sɔrɔ ka du ɲininkali kɛ k'u tɛ du yɔrɔ f'i ɲɛna, Ala ni Jafɛrɛ ko y'a sababu. Jama, a ye nin mɛn. Depuis 2002 Jafɛrɛ o de bɛ olu bolo yan. Wa n'i donna yan, ko quartier in tɔgɔ? N'i donna Banankɔrɔni yan, n'i ye ɲininkali kɛ ko Toba Sedu ka du dɔrɔn, u bɛna Toba Sedu ka du jira i la. Bɛɛ b'a dɔn ko Jafɛrɛ y'a sababu ye. Wa n ye kuma dɔ mɛn fana maaw da kabini n ma se yan, ko ka baara kɛ kɔmɔ na a tɛ ten, ko fɔ ko gɛlɛn. Mɛ ne ko ko gɛlɛn ninnu da bɛ se ka don dɔw la ani wa. A fɔra ko an k'an da bɔ kɔmɔko kuma na, mɛ a kana jigin na ni seko tɛ, ko maakɔrɔw ka hakɛ to. O ye n taalan de ye. N'u ma ɲa k'a fɔ ko ne kɛra bamanan jeli ye, o fana ka to k'a to ne fana ka to ka bamananya dogolen dɔ labɔ ka jira maaw la. Ko gɛlɛn. Jeliba, kɔmɔ bɛ sɔn ko gɛlɛn caman na. N'i ye kɔmɔ sɔn ta ko la, i bɛ taa sɔrɔ sisan dugu nin kɔnɔ, subaga kɛlen don ka denmisɛnninw minɛ. U tɛ bɔ u yɛrɛ la, ni min bɔ waati sera a yɛrɛ la, o ni bɛ to a la. Walima musow dɔw bɛ yen nɔ, olu ka mɔgɔ juguya wara kojugu fɛ, u ka du yɛrɛ tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu. O n'a ɲɔgɔn ta caman, jɔyɔrɔ ko b'o la, fɛn tunun ko b'o la, masaya ɲini b'o la. Masaya ɲini. Ɲɛtaga kun yɛrɛ b'o la. Parce que maninfin dɔw bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ ɲɛtaga b'u bolo. Mɛ u mana sen paɲa fila kɛ ɲɛfɛ, u bɛ naani kɛ kɔfɛ. Mɛ mɔgɔw bɛ fɛn y'u bolo k'a fɔ ko fɛn b'u bolo, k'a sɔrɔ fɛn ko tɔgɔ dumanni de b'u la. K'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ u yɛrɛ ka du kɔnɔ, walima u ka sigida la, walima u ka mɔgɔninfinya yɛrɛ kɔnɔ, juguya ba b'a kɔnɔna la. Juguya min na, i bɛ yiri ko ka dɛsɛ, i bɛ wuli ka ɲɛɲini ka dɛsɛ, mɛ i bɛ taa sɔrɔ a sosi yɛrɛ bɛ bɔ subagaw la. O de kama n bɛ kɔmɔ ta olu n'a ɲɔgɔnnaw de kama k'olu kɛlɛ kɛ. Olu de ye kolagɛlɛn ye ka caya. I ye kɔrɔfɔ faamuya? N y'a faamu. Dɔnni kɛnɛ k'a jira bɛɛ lajɛlen na, bi baro an bɛ sɔn k'a ɲɔngiri yan ka aw to ka aw kulomajɔ kosɛbɛ ka nin émission in lamɛn. Le ko kɔmɔ bɛ ta ko gɛlɛn de la, kɔmɔtigiw bɛ to ka nin fɔ an ye sɔn. Dugu kɔnɔ subagako dana tɛmɛlen don, walima maa min bɛ masaya ɲini, maa min bɛ masaya ɲini, maa min bɛ jɔyɔrɔ ɲini, kɔmɔ bɛ labaara o de kama. Masaya ka sɔrɔ, jɔyɔrɔ ka sɔrɔ. O kɔnɔna na, hali ni le tɛ fɛ ne ka nin kɛ, ne bɛ nin kɛ ka nimoro in di maaw ma, an bɛ ka wasa sɔrɔ nin ko in na. Soma duman ti sɔrɔ ten. A ye kuma dɔ fɔ sisan, a bɛ somaya kɔnɔ yɔrɔ gɛlɛnba, an y'o sɔrɔ an ka soma cɛkɔrɔbaw la. Somaya tɛ ɲa ka sabati maaw ka i tɔgɔ duman fɔ i ka baara kɔnɔ fo kungo kɔnɔna ka ja i la. Ni kungo kɔnɔna ma ja i la, somaya ɲɛ sɔrɔ man di. F'i ka jiri dɔn, a bulu ka dɔn i fɛ, a dili ka dɔn i fɛ, a fara ka dɔn i fɛ. Jiritigiw, Ala de ye jiri in bila yen, mɛ tigiw b'a la min ye jinɛw yɛrɛ ye, i n'olu ka se ka kan kelen fɔ. O kɔnɔna na, le b'o dɔn, a b'o baara kɛ o kɔnɔna de la. A ka nimoro ka lase aw ma 00223, o ye le ka nimoro ye, Mali de don, 79 91 47 59, 00223 79 91 47 59, ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma Togola TV dɔnni kɛnɛ sanfɛ, ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ayiwa, anw bɛ Toba Seyidu ka so. Toba Seyidu, ayiwa, Ala y'a miniji dɔgɔya ka bɛn ni waati a n'a a cogo ye. Bɛɛ n'i ka waati, Ala k'a dayɔrɔ ɲuman. A bɔlen heji la ka na nin kɛra. Anw yɛrɛ bɛ dugawu kɛ Ala ka anw yɛrɛ fana taa heji la. Mɛ n'an nana an ka si sɔrɔ dɛ, o ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ ka heji, wala i y'a ye an ka si sɔrɔ. Wa le fana, an bɛ le fana fo ka a kɔrɔkɛ fana fo ka a waleɲuman dɔn, ni o de ye Isu ye. Wa Isu ngɔni fɔla ba de don, i n'a fɔ an kun bɛ Toba Seyidu dɔn cogo min. Ni maa min bɛ fɛ ka Isu ka nimoro sɔrɔ, a k'i ka fɔli kɛ ka wasa 00223 79 90 91 81, 00223 79 90 91 81. O de ye Isu ka nimoro ye. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a a sigilen la. Ne ye ŋɔni juru minɛ dɔrɔn, bɛɛ bɛ nisɔndiya a yɛrɛ ma ko Toba Seyidu a ma ban, a bɛ yen. Wa Toba Seyidu ka dɔnni ko, a ka kiliyan, hali sini kiliyan minnu tun bɛ n'a fɛ kabini kunna sini ko kunna sera, olu bɛna denkɛ fɛ u ka baara la halisa ka bɔ diɲɛ fan tan ni naani na. Aw t'a dɔn ko danaya de b'o kɛ, aw t'a dɔn ko dɔnni de b'o kɛ wa? Olu ma sɔn dɔnni wuya ma, u y'a sɛbɛ sɛbɛ ɲini k'a mara ka tila ka kangari d'aw ye. A barika yɛrɛ ye, a ye dalu gɛlɛnma di yan o don ko samina dalu, a y'a di ne ni Fuseni ma ko n da kana maga a la, mɛ n se tɛ n dabara la. Ka tila a kɔni ye min gɛlɛya n ma, o ma bɔ n kɔnɔ dɛ. A ye dalu in danga ka d'an ma de, k'a danga ka da an ma ko an kana to k'a ka di maa wɛrɛ ma. Ale y'a ju d'an ma, mɛ a m'a bɛɛ di. N'an y'a di maa wɛrɛ ma, a danganen don, a ti sɔrɔ bilen, a tɛ mako ɲa bilen. Donc a man ka di maa wɛrɛ ma. Bilakoro dalu tɛ nin ye dɛ, k'i kɔnɔrɔ miiri ka dalu o tɛ dɛ. Ala sago bɛɛ sago. Ne yɛrɛ sigilen filɛ somakɛ dafalen, hali ni maa min tɛ baw min yɔrɔ la, bɛɛ b'a dɔn. Galama tɛ yen, kɔpu tɛ yen, kasa tɛ yen, ji ka cɛ ka kɛ dabara la. Suya bɛ nin fɛ. N'i ye maa min dogotɔ ye n'a ka suya ye, n'i ye maa dogotɔ ye n'a ka suya ye, i b'a sɔrɔ i ta ye maa dun suya de ye. Sinon maa mako dilan suya i tɛ dogo. Maa mako dilan suya tigi filɛ, n'o de ye farajɛla ani farafinna. Ala sago aw sago. Ko Fuseni Sangare, Adamata den ni Burama den, ani Abulayi den ni Sali den, Haruna Sitana ka kalanden, k'a ka juru duman dɔ fɔ émission a banna. A juru fɔ juru ni nuna. I ma se mai la se mai ma se ru brade. Bagalu ji dalalle. Karamɔgɔ dawe ni wulala. Wolofasɛya ka jugu ba. Jurufɔsiru ni donna. Woloden jigidɔ kari la. Donso jigidɔ kari la. Ne fakɛ bɛ min? Salifu fa don. Ne ko Ala le nɔ. I ma se mun ye mun fa se mun ye masiru ni donna. A jurufɔsiru ni donna. Donso jigidɔ la. Ala le nɔ. Mamadu ne donna. A jurufɔ kɔnɔ ne donna. Salifu ne ko Ala le nɔ. Karamɔgɔ daw ne ko Ala le nɔ. K'an k'an jigi don Ala la. K'an k'an jigi don Ala la. Wolofasɛya ka jugu ba. A jurufɔ kɔnɔ ne donna.